Afrique du Sud ani Ethiopie kuma ɲɔgɔnya fɔlɔw daminɛna walasa bɛn ka se ka don Ethiopie jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ san 2 kɛlɛ banbali min bɛ Tigre mara la u ka se ka ban. Ni kuma ɲɔgɔnya nunu daminɛna Afrique du Sud jamana kan farafina tɔnba Union africaine u ka laɲini kɔnɔna la. Sudan giringajɔla mɔgɔ ba caman de bɔra k'u ka bɔlɔnkɔnɔna Khartoum dugu kɔnɔna minɛ kunun tarata ka kɛɲɛ n'u ka fanga dafiri san kelen ɲɛnamayali ye. Jamana finitigiw ye fanga dafiri a san kelen filɛ kabiri ni giringajɔ walew daminɛna finitigiw ni dugudenw cɛ mɔgɔ 118 de nin bɔnɛna. Congo RDC lajɛrɛba min bɛ kɛ farafina gunganadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko Communauté des États de l'Afrique centrale Kinshasa ye Congo jamanatigi Félix Tshisekedi sugandi kunun tarata ka kɛ Tchad kɛlɛbana ye. Uganda ɲɛfiyentɔw ka kalanso min bɛ Mugano sigida la denmisɛnnin mɔgɔ 11 fatura ka sabu kɛ tasuma donni ye u ka siyɔrɔw la min kasara kunnafoni dira kunun tarata u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Ghana wasaden fanba minnu ni fanga bɛ ɲɔgɔn fɛ ye wele bila u ka jamanatigi ma k'a fɔ ko k'u ka minisiri min sigilen don nafoloko kunna Ken Ofori Atta bolo bɔ ca la k'a sabu kɛ nafolo ani sɔrɔ yiriwali sira gɛlɛyaw ye u ka jamana kɔnɔ.